komi ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ye balimaya tɛ yen sindiya tɛ yen limaniya tɛ yen sɔrɔko kuma de bɛ fɔ ye kabini diɲɛ kɛlɛba filanan banna Nicolas Maduro kunungo a minɛlen kɔfɛ ale sera Amerikikaw fɛ fala ye min ye jɔlɔkɔ donnen no sen ni bolo bɛɛ lajɛlen na o ka dugudɛgɛ ka taa n'a ye min ye ni maa ye si bɛ san 63 la bi maaw y'a ye k'a fɔ jɔlɔkɔ donnen la polisiw minnu bɛ n'o ye DEA maaw ye a b'olu bolo u bɛ ka sɛnsɛn ka taa n'a ye tribunal kɔnɔna na min ye Trump ye ale de ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ nominali sɛbɛn k'a daɲɛ ye 25 ye n'o ye 25 pages ye u y'o kalan k'o ban pewu ka kɛ ni Maduro minɛni ye a n'a nɔfɛmaw n'a ye bɛnbɛnbɛn minnu kɛ ko drogue ko kuma ale ni bɛngalikɛlaw ni bamanciwale kɛbaaw k'a bɛ olu de kɛ min ye drogue tɔni caman ye k'a y'o bila ka don Amerikɛnw ka jamana kɔnɔ k'a nɔ minɛ kun ye o ye fala ye ko n'a ma kɔlɔsi a b'a si kaso kɛ a yɛrɛ kumakan min fɔ espagnol kan na a ko ko ale ye maa ye maa min tɛ nin ko ninnu kalama koyi ko wa fana ko ale filɛ kiiri min ɲɛkɔrɔ ni ale tɛ nin kiiri in lakodɔn baara in bɛ ka kɛ sa min ye souterrain n'o ye district de Manhattan ye ale kɔnɔna na a muso fana bɛ yen nɔminɛli 4 o de kɛlen don ka da a kan mun nana ni nin ko in ye fala ye maaw ɲinɛna hakililajigi masira ma an b'a yira maaw la k'a fɔ min ye Donald Trump ye ale ni Ameriki jamanakuntigiw n'u bɛ fanga ta fala ye u bɛ sɛbɛnni kɛ u bɛ ɲɛfɔli kɛ Trump ye livre dɔ sɛbɛn kabini san 1980 san k'ale ye maa ye n'a dara ka miiri ni fɛn o fɛn ye n'a y'a miiriya bila a kunna a b'o waleya sinsin min ye Ameriki jamana ye fala ye olu fɛ yen yaasa maaw kana muruti nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɛlɛba filanan bannen kɔfɛ u bɛ ka min kɛ maaninfinw na n'o ye ka bɛɛ lajɛlen siri ka da dollar kɔrɔ o furugufurugu kana caya Ameriki wulila koyi a wulila k'i jɔ mun na sabula n'a m'a to diɲɛ ka ɲaami ka lombo lamba dɔɔni ka maaw wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka na k'u hakili yira ɲɔgɔn na ka taa taabolo kura la ale ka hakilina minnu bɛ yen bi olu bɛna sɔn ka tiɲɛ fala ye Ameriki jamana na u b'a fɔ fɛɛrɛ dɔ ma ko bigi bilenman fɛɛrɛ o ye mun ye i mana kɛ olu ka jamanakuntigi ye i kan ka fɛn fɛn kɛ i kan ka fɛn fɛn bila i kan ka fɛn fɛn to yen i b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn fala ye ni e wulila k'i jɔ fɛɛrɛ min nɔfɛ don min o b'a sɔrɔ o fɛɛrɛ i kan ka dɛmɛ cogo min a kan ka lawaleya cogo min a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen wa ni e ta i ma ɲɛ fala ye ni maa min nana k'a bɛna ɲɔgɔnna kɛ o bɛ se cogo min na ka kisi o ko ma Amerikɛnw b'o o de fɔ ko min ye le système du big bleu o b'u fɛ yen o b'u ka jamana kɔnɔ min ye diɲɛ kɛlɛba filanan bannen jamana minnu tun bɛ yen n'u ka sɔrɔ ni degun ma s'a ma kosɛbɛ Amerikɛnw b'o la o la sa u ye diɲɛ bɛɛ ta ka don naga kɔrɔ kuma tɛ min ye nanzaralakaw ye n'o ye Europe ye u y'a yira olu la k'a fɔ sɔrɔ kɔni bɛ yen nka min ye Ameriki latini jamanaw ye u k'u ɲɛ tana kɛ olu ye u ye terrain dɔ ci u b'a fɔ ma u ka jamana James Moro ale ka fɛɛrɛ n'o ye maa si kana bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ tuguni ka na nka min ye sanni feerew ye o dulonnen ka to olu la Amerikɛnw y'a ye bi k'a fɔ fala ye o fɛɛrɛ min sigira sen ka diɲɛ kɛlɛba filanan kɔfɛ a bɛ ka lomo lanba maaw ɲɛ bɛ ka yɛlɛ sɔrɔ bɛ ka kɛ maaw la fɛɛrɛtigiw bɛ ka sigi sen kan min ye olu yɛrɛ ka sɔrɔ ye bi jamanaw bɛ yen bi mun bɛ se k'u sanga olu ka sɔrɔ ma wa n'olu m'u sigi k'u sen fila da u bolo ka fala ye n'olu maaw nana fanga bonya n'u ye a ko tɛna ɲɛ o la Ameriki bɛ fɛ sa an ka fereke ɲɔgɔn na a ka sorobata bɛɛ lajɛlen ka wuli wa min ye u ka fɛɛrɛ sigilen sen kan sabula u bɛ ko o ko kɛ a bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a bolonabila ka ban u b'a yira sa k'a fɔ u b'a dɔn fana k'a fɔ bi min ye diɲɛ kɔnɔna fala ye maa maa ni ala ye fanga o fanga d'i ma bandon bɛ ye a la koyi o de la Amerikɛnw u y'a dɔn k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɔnɔna yan fala ye Gɛrɛsiw y'u tile kɛ Egypte y'i tile kɛ Rome y'a tile kɛ min ye Espagnoliw ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'u tile kɛ diɲɛ mara la yan olu fana ta in na ban don dɔ la nka a bɛna na ban cogo di a kana kɛ u ka ɲɛkumu kan Amerikɛnw wulilen don k'u jɔ fala ye fiɲɛkolo fandanbanda k'a fiyɛ min ye Trump ye k'ale bila n'a bɛ kɛlɛ boloda yɔrɔ dɔw la basigibaliya k'olu wuli olu kɔni sera k'u ta kɛ bi ka wuli ka jɔ kɛ sa min ye ka diɲɛ yɛrɛ kalayali baaraw kɛ i b'a dɔn k'a fɔ min ye Donald Trump ye fɛn mun filɛ nin n'a y'a sigi sen kan Amerikɛnw ka taabolo don fala ye n'u mago bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na musaka tɛ foyi ye o la i b'a ye k'a fɔ min ye avion
o kɛmɛ ani bi duuru ni wolonfila u y'o labɛn koyi avion de chasse kɛmɛ ani tan ni wolonfila hélico mugan ni duuru port charles kɔnɔna na min ye maa 600 ɲɔgɔnna u y'o de bila ka kilomɛtiri 7,000 ɲɔgɔnna boli fo ka se ninnu ka kɔgɔji danganw na ka taa ko dɔrɔgu kɛlɛ fala k'o ye mun dɔrɔgu kɛlɛ ye ni nin kajibina ni nin kɛlɛ diɲɛ wuli kɛlɛ marifaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka t'o kɛ amérikɛnw kabini u nan'u jɔ yɔrɔ in na ni nin ko marifa ninnu ye maaw y'a jira k'a fɔ fɛn fila don n'u ma gɛri wuli u bɛna na balaw kɔni wuli tasuma kɔni bɛna na wuli ka ɲɛsin venezuela ma o la sa u ye maaw ɲini venezuela yɛrɛ kɔnɔna na ye fala ye u ni minnu bɛ baara kɛ trump filɛ nin ye maaw t'a lamɛn fala ye diɲɛnatigɛ ko o ko n'a b'a kɛ a b'a fɔ diɲɛ serekɛtani ka lase laban in fɛn fɛ n'o ye nations unies ye trump ɲininkara kunnafonidilaw fɛ ko yalama k'a b'a fɛ ka fanga yɛlɛma kɛ venezuela wa a ko k'ale bɛ fɛ k'a kɛ wa ko ale b'a kɛ maa min dun don a ma nin nida fɛn o fɛn ka fala ye jabaru masa ta kɔfɛ a b'o kɛ nka sisan komi a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ale ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o ye ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan ka dɔ fara u ka sannifɛnw kan o ma mago ɲɛ n'o o ye u ka taarifuko in ye fala ye sisan sa fɛɛrɛ filanan min b'a bolo nin ye o ye ka mankan de wuli ni ale taara ka taa nin kɛ min ye nicolas maduro n'ale taara ka taa o minɛ lala maa tɛ ko cogo dɔ vladimir putin o fana na wuli ka taa zelensky nɔfɛ ka taa n'o minɛ ka taa n'o ye rusilakaw fɛ yen nka ngɔri bɛ kuma na o yɔrɔ la fala ye sabu nin y'a san 4 ye irisi bɛ kɛlɛ in na ale ma se ka o baara in kɛ wa min ye union européenne jamanaw ye olu ka sɔrɔdasiw caman donna ye n'o ma kɛ a bɛ se ka kɛ fana min ye Chine ye ale fana bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a bɛ taa Taiwan salo k'o k'a naga kɔrɔ nka min y'o ko fana gɛlɛya yɔrɔ ye amérikɛnw yɛrɛ ka base 7 o bɛ Taiwan bi Corée du Sud u ka base 5 bɛ yen Japon u ka 3 bɛ yen ko in kɔni tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ nka Chine bɛ se sɔrɔ sabula minɛn min bɛ Chine bolo bi a darawuli barika ka bon Asie Pacifique ale kɔnɔna na nka min ye amérikɛnw ye u t'an to yan ka sɔrɔba ɲɔgɔn na koyi n'a ko nana kɛ k'a tɛ tigɛ a tɛ tugu u bɛna na min kɛ o y'u ka diɲɛ seleke naani maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama kɛ u b'olu bila baara la u bɛna na bɛɛ wele a ye sabali an kana kɛlɛ kɛ kɛlɛ man ɲi a ye na an ka kuma o senfɛ fala ye u b'a dɔn ko min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan diɲɛ kɛlɛba filanan na u tɛna n'a bɛɛ sɔrɔ dɛ nka u tɛgɛlankolon ti bɔ i n'a fɔ maaw bɛ ka min ta ka ɲɛsin u ma bi jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ ka wuli fala ye o ye Asie jamana ye mawani dalilu sabula bi olu de ka jama ka ca n'i ye Inde ta maa min b'a kɔnɔna na a ka ca ni États-Unis ye n'i ye Chine ta ka tila ka min ye Irisi far'u ka fala ye olu ka jama ka ca wa u bɛ ka baara kɛ sɔrɔ ta nasiraw fɛ jamana minnu don u sen fila dalen tɛ u bolo fila dalen tɛ u senw kan min ye Trump ye a n'a ka maaw bɛ nin bɛɛ kalama u b'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛlama o t'olu mago ɲɛ u n'u ka lasigidenw bila sabula u b'a dɔn bi k'a fɔ diɲɛ an bɛ yɔrɔ min bi fala ye olu kelen de ye jamana ye min bɛ se ka wuli u ye min kɛ nin ye k'a kɛ sabula u bɛ kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ u ka dugudenw ma kɛlɛya sɔrɔ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye koyi Maliyɛn Noriga Selikaw fɛ yen u y'o minɛ yan'o cɛ u ye Panama ta ka Mexique fan dɔ sɔrɔ k'o don u naga kɔrɔla la min ye Maduro minɛli ye u y'a bila ka t'u ka juge dɔw fɛ yen juge minnu bɛna na Maduro ka kiiri kɛ fala ye n'a m'a kɔlɔsi si kaso a bɛ se k'o sɔrɔ baara in kɔnɔna na min ye lamɛrikɛn jamana ye a kɔni bɛ min dɔn a kɛlen don ka min labɛn a n'a ye min sigi sen kan o ye CFA wari dolari wari miliyari 50 u y'o de cari yaasa ka se ka nin baara in kɛ Venezuelakaw fɛ yen wa min ye u ye u mago ɲɛ wariko t'o bali fiyewu min ye u ka laɲiniw ye u ka cɛsiriw ye u ni mana da fɛn minnu ka diɲɛ kɔnɔ bi u bɛ wuli ka jɔ kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ bi diɲɛ kɔnɔ fala ye Venezuela pétrole ale ye filanan ye diɲɛ kɔnɔ amérikɛnw u kun gɛnna ka bɔ yen Hugo Chavez fɛ min ye pétrole ninnu ye k'a yɛlɛma k'a kɛ Venezuela dugudenw yɛrɛ tɛ u ka se ka nafa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ ka dɔ sɔrɔ min ye o société ba minnu gɛnna Hugo Chavez fɛ ni ale fatura bi in na Donald Trump ka kuma b'a jira k'a fɔ k'u bɛna segin ka taa han sabula hali n'o y'a sɔrɔ bi muso min bilara président na fala ye n'o fana bɛ fɛ k'a ta Maduro ka dabada ma Trump ye kangari d'a ye dɛ k'a ye min kɛ Maduro la k'a o ta bɛ juguya ni Maduro ta ye ko tɛ k'a fɔ ko gouvernement ye min fɔ ko u bɛ baara kɛ ten wa k'u ka pétrole bɛ k'u ta ye wa k'a sɔrɔ ale Trump kelen fala ale de tun bɛ ka bɔ ka muso in majamu k'u ni muso in kumana muso in hakilina ka ɲi muso in ye maa ɲɛnɛma ye nka kununko muso ni gouvernement mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye
u ko k'u ka pétrole bɛ k'u ta ye u ka sanu bɛ k'u ta ye u ka dugujukɔrɔ nafaw bɛ k'u ta ye wa u bɛna n'a ɲini diɲɛseleke naani fɛ Trump ko n'a tora nin kuma in na a bɛna min k'ale la k'o ka jugu ni Maduro ta ye donc ko in bɛ nin yɔrɔ in na bi an bɛ se ka min fɔ o ye nin ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye Nicolas Maduro a n'a furumuso u fila bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna kabini janvier kalo tile 3 américains fɛ bɛɛ lajɛlen bɔra a ko kalama Donald Trump de ye waleya in kɛ n'o ye Amérique jamanakuntigi ye Maduro yɛrɛ a yɛrɛ denkɛ Falaye a kumana dɛ a ko fa janfara ko fa ko a janfara de ye wa a janfara sini donc min ye diɲɛ kɔnɔna ye Falaye misaliw ka ca Américains bɛ siran fɛn kelen pe min ɲɛ o ye n'i ka jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ye munna u tɛ sɔn k'u ka sɔrɔdasiw wuli ka na o la sabula n'u y'o kɛ u yɛrɛ ka jamanadenw bɛ wuli u kama n'o kɛlɛ kɛra ni jamanadenw ni tora o ko senfɛ n'o tɛ a tɔ fɛn fɛn u ka sira t'a si la wa hali o fana Falaye u bɛ maaw don aw senkɔrɔ kuma bɛɛ fɔnkɔɲɔgɔnw ka wuli jamanadenw ka bila ɲɔgɔn na yaasa u ka se k'u donyɔrɔ sɔrɔ walima maa minnu bɛ yen n'olu bɛ furugufurugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaw kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ sigi ka fɛn d'olu ma u ka se ka jamana u sago ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ donc bi jamana minnu bɛ k'u kɔ don u ka jamanadenw na jamana minnu bɛ k'u ka jamanadenw kɛ bolofɛfɛn ye u k'a dɔn k'a fɔ ko Amérique jamana maa min bɛ se k'a bali a ka wulikajɔ la bi Falaye o ye jabaru masa ye n'o tɛ kɔni wa kɛlɛ foyi tɛ yen k'u b'a kɛ k'a kɔlɔlɔ bɛ s'u ka jamanadenw ma sabula u sɔrɔ man di u yɔrɔ ka jan wa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka taa maaw nɔfɛ nka u bɛ kala sɛbɛn fɛn o fɛn na i b'a ye hali yan an ka farafin jamana u bɛ mun fɔ n'aw ka jamanadenw bolo u ka lasigidenw bɛ mun fɔ tuma caman réunion na komi aw ka jamanadenw ko ten an bɛ se ka mun fɔ o de y'u ka ko kɛcogo ye nka n'aw ka jamanadenw tɛ ɲɔgɔn fɛ a ye wo di olu ma an bɛ taa fan fɛ an bɛ tila ka na sisan Maduro minɛna cogo di k'o fana ɲɛfɔ maaw ye